Si ça peut te donner une seconde chance, n'essaye même pas. Mon cœur appartient à quelqu'un d'autre. Tu as raison. Je pense qu'il faut tourner la page. Tourner la page avec tout ce que tu m'as fait, Amidou. Et ta fiancée Oumou, elle va bien, j'espère. Oui, elle va très bien. Mimi, j'ai besoin de toi. Tu me trouves à la porte. Mimi, qu'est-ce que tu es venu chercher ici? Mais c'est à moi de te poser la même question. On m'a dit que tu étais là. Voilà pourquoi je suis venu voir. Est-ce que je suis obligée de te dire partout où je vais? Alphonse, Allah kama kana na génénie déranger quoi? Yamia. Non, Mimi, tu n'es pas obligé de me dire partout où tu vas. Mais tu sais que moi, je me sens obligé de te donner tout ce que tu veux. Tu n'es pas non plus obligé de me donner tout ce que je demande. Mais ni a qui négere kama. Et tu oses me parler comme ça? Tu oses me parler sur ce ton? Hein? Ni signa ni flaga. Jamam nan la fara bonyo na 600. Jama mena la fara bonyo na. O jama kele me sapeur pompier wole kani boy bola. E hakla ko munedo. Mimi. OK. N'a pas. Le mec avec lequel tu as rendez-vous ici, il va faire à partir d'aujourd'hui, il te prend en charge. À qui a dominé son adima, à qui a wardima. Il a fini à toi à saigner. Yama, fantandé, Ali Dala Domini, au Tibolo. O fantande ne du kama e deselo no kasuno. O fantande ne be ke shinya na oya. Ah, Mimi. Chinyana da. On m'a donné naissance. Mais, c'est moi, Alphonse. Oui, ton premier mec. Celui qui était là depuis que tu ne savais pas porter ta petite culotte. Et puis, Nia Ebe Nimbege. N'oublie pas, c'est moi qui te l'ai appris. Peut-être que tu ne me l'as pas bien appris. Sinon, pourquoi aller chercher ailleurs? Hein? Ah bon? Pourquoi aller chercher ailleurs? D'accord. Il va de former. Hein? Il va de former. C'est bon, il y a femme.
Allô? Oui, même. D'où oh, je suis en ville. Elle fait quoi? Ma fille, tu sais quand tu as une fille. Ah, it's a go fine. Je suis en ville, tu sais quand il y a un D'accord, la femme. Je ne peux pas te dire où je suis. Ok. Non, toi, non. Là où tu es là, reste là-bas. Et puis, il faut même mourir là-bas. Bébé? Ah bon? Arakete. Ajilina Abdala Balalimbe Kakanema. Digo chugo nere kotinto. Kambe. Bébé? Oui, bébé, menali. Comment on a fait ça? Ndokondea, c'est mon jeune frère. Avec quel est avec ta baramroma ou bro. Non, tu sais, nous sommes une catégorie. Ça va? Oui, ça va. Alphonse. Et non. Eh, Koro David. Pas de mébé. Eh, Koro David. On aura pas gagné ni encore. Ah, Koro David. Ah. Wallahi, ala ka tilina ka cide. Eh, Koro David. Ah. Ibe ne ka Mimi dɔn kɔni. Eh, ba don Mramsu. Oh, i b'a kalama ko ne ni Mimi bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis Mimi ka dɔgɔ. Eh, an ko dɔn lagɛ ziri ndalaw ya. Oh, bon Mimi ka ko bɛɛ de falennen don. Mimi bɛ yɔrɔ min na sisan, a kɛlen don k'an kunkolo bɛɛ ɲagami. Oh. N t'a dɔn yɛrɛ n bɛna mun kɛ. Ni ne ye Mimi wele téléphone na, a b'a fɔ n ye k'a bɛ dugu kɔnɔ dɛ, n bɛ yan fɛ dɛ, n bɛ yan fɛ dɛ. Ni n ko k'an ka ɲɔgɔn ye, a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que an ka na ɲɔgɔn ye. Wa o t'a bɛɛ dɛ, n bɛ to ka taa Mimi sɔrɔ yɔrɔ la, n sigilen tɛ n'a ye ko Mimi bɛ kɛ yen. Oh. Mais Alphonse. Abo ke munna I munne kala mi mandaye. Hakili t'a la ko n bɛ fɛn k'a ye la mun man d'a ye dɛ, mais a bɛ to k'a fɔ n ye ko n bɛ pression d'a kan. Mais on dɔgɔ I b'a dɔn muso ko logique t'a la. Ne ko n dɔgɔ est-ce que sunguruntigɛ yɛrɛ ye sɛbɛ ko ye fɔlɔ wa? Non, sɛbɛ ko tɛ. Kulonkɛ de don. Kulonkɛ don. Mais est-ce que ne ye kulonkɛ kɛ sɛbɛ ye a bɛ marcher wa? Sɔn ka ɲi ka monter furumuso de ka so kɔnɔ. Mais ni e y'o person kelen ta ka monter sunguru kan kɛnɛma, est-ce que aw bɛ ɲɔgɔn ye wa? A ti ɲɔgɔn ye. N bɛ ɲininka misalaya la, ni e bɔra yan sisan ka taa misiri kɔnɔ k'i bɛ taa manamana ko kɛ, I ni misiri kɔnɔ mɔgɔ est-ce que aw bɛ bɛn a la? A tɛ bɛn a la. Mun na? A tɛ bɛn a la parce que yen ye sɛbɛkɛyɔrɔ de. Yen ye sɛbɛkɛyɔrɔ ye, tulonkɛ tɛ ɲɛ o yɔrɔ la, wa au contraire de sungurutigɛ. Sungurutigɛ ye tulonkɛ ye, sɛbɛ tɛ ɲɛ o kɔnɔ. N'i y'i sɛbɛ ta ka taga tulonkɛyɔrɔ la, e ni Ala cɛ ni tulonkɛlaw bɛ ɲɔgɔn faamuya. I ne tɛ ɲɔgɔn faamu. Mais mun na bɛ pression monter a kan? Kɔrɔ David, fɛn sa e kɔni m'a dɔn ko Mimi ka di ne ye. I b'a dɔn ko ne bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ Mimi ye, mais o n'a ta bɛɛ
ay ne to ngata to che Famille ka gɛlɛn dɛ. Min ka di e ye sɛbɛ la wa? fene sa kɔrɔ David Est ce que a ka hɛrɛ ka di ye wa? ah kɔrɔ David mɔgɔ bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ cogo di ko tigi ka hɛrɛ man di ye Ni mi to a ka taa a ka hɛrɛ nɔfɛ dɔrɔn. Parce que a b'a kunkolo la k'a b'i bila ka taa mec min nɔfɛ a ka hɛrɛ de bɛ yen. Donc i fana ka dugawu k'a ye dɔrɔn Ala k'a kɛ a ka hɛrɛ ka kɛ yen. Si réellement i b'a fɛ dɛ. Ne ko ni den kasira bɔnbɔn nɔfɛ e t'a ɲini ka d'a ma. o bɛ d'a ma Ni den kasira fɛn min nɔfɛ e t'a fɛ u k'a to a bolo wa? Parce que den ka di. awɔ Ni sunguru k'a bɛ min fɛ a to yen a kɛ o kɛ dɔrɔn ne kanu ye tiɲɛ. Ne ko n sunguru kanbele ka ca parce que e de t'a fɛ ka bɔ a la dɔrɔn. Ni e bɔra a la a bɛ dɔgɔya o. N'i y'a ye e b'a la ka pression monter a kan i t'a fɛ a ka to o tigi bolo i b'a fɛ a k'e sago de kɛ. Donc a man di ye i yɛrɛbakun de ka di ye. N'a kun ka di e ye réellement i b'a to a k'a sago kɛ ne kanu ye tiɲɛ. Dɔgɔ n bɛna kuma min f'i ye sunguru tigɛ la i bɛ nin bila i kun na quoi a bila i kunkolo la ko sunguru tigɛ ye tulonkɛ ye sɛbɛ tɛ. N'o bila i kunkolo la i bɛ lafiya i b'a fɔ ne da di. ah kɔrɔ David wala depuis ye nin fɔ n ye sisan fo ka hakili lafiya a kɛra comme si i ye doni dɔ de ta ka bɔ ne kunkolo la Nɔgɔ jara safara ye. ah rasaya ye ja nkalon tɛ ko ye N bɛ min f'i ye an ka taa verre kelen ɲini ka d'i ma i k'i hakili sigi n'o ye. ah o bɛ se ka kɛ I yɛrɛ lafiya diɲɛlatigɛ in na ah koyi. kɔrɔ Sunguru tigɛ tɛ sɛbɛ ko ye. C'est très bon. C'est bon, non? Tu n'aimes pas manger? Mange-toi. C'est dommage, hein, c'est très bon. Bébé, tu viens, non? Et venir pourquoi? Tu sais, bébé, il y a ne ni mɔgɔ wɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a tun bɛ fɛnw bɛɛ kɛ ye les vies romantiques shawarma san hamburger olu n'a ɲɔgɔnna a tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ ye mais ne mago t'olu la ne ko Eve c'est toi que j'aime j'ai besoin de ton amour je veux que tu me donnes ton amour. Mon amour? Mais ça, tu l'as déjà? Et beaucoup en plus. Mais pourquoi à chaque fois ni le cul m'a fait il doit être son nom. Donc, pour toi, mon amour, c'est aller dans ma chambre, c'est ça? Et toi aussi. Arrête ça un peu. Mon amour, c'est pas ma queue. D'accord? Tu sais, Malik, si tu m'aimes vraiment, tu dois être capable de me montrer ce que tu as entre les jambes. Est-ce qu'il est comment aimer? Tu es un homme ou une femme? Ou ma délicatesse n'a que Jahanama gardien manga chinenena. Si tu m'aimes pas, au fond il y en a trop. Ce n'est pas ce que tu crois. Viens là. Tu sais,
Seulement que je ne suis pas trop intéressé par le corps. Mais donne-moi un peu de temps, ok? Ok.